Assalamu alaikum maliden cɛman ani musoman denmisɛn ni mabakɔrɔ sifi ani sijɛ dunan ani dugule k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲumandɔn dante foli min na aw ka sunkalo baro kɛnɛ a sigira min n'a bɛ sigi aw fɛ Cap Mali Plus o kumana ka taa bila Bou Mabel page officielle na ale nɛgɛjuru sira ye lakodɔnnen don bi an b'a fɔ aw ye an b'aw fo k'a daminɛ Faransi, États-Unis, Espagne, Allemagne, Dakar, Libreville, Pointe-Noire, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan weleli bɛ ka kɛ fan bɛɛ kan an encourager baara in na an bɛ foli di aw bɛɛ ma ka aw dante foli min na aw ka émission préférée min bɛ ka aw fɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ Bou Mabel Jawara an sigira tugun an sigira ni bonya ye an sigira ni karama ye an sigira ni malijɔ ye tiɲɛ kɛnɛ don ka tiɲɛ ka fɔ jamana ka jɔ sunkalo belebele de don an kana maloya ɲɔgɔn ma jamana tɛ jɔ ni maloya ye an bɛ foli di Guide Lajo Manden Miridi vice-président n'o o y'ale n'o o yɛrɛ président ba ye ne yɛrɛ Guide Lajo ale de ye ne ka adjoint ye n bɛ foli belebele ta k'a d'a ma nin wagati in na fɛn min Cap Mali Plus équipe complet an bɛ foli di a bɛɛ ma o kumana maa ma sɔgɔlen b'a an na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn a ka an ka vidéo a ka partager diɲɛ bɛɛ k'a sɔrɔ an tɛ sigi mɔgɔ sago fɔli la sunkalo kɔnɔna ye o kumana tare don an b'a fɔ fana baraji ɲini don an bɛ kuma min bɔ an da ala kana kɛ fitinɛ nka an bɛ tiɲɛw de fɔ an ka émission kɔnɔ bi an b'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka thème saba don a fɔlɔfɔlɔ ye dɔwɛrɛ ye an bɛ armée ka bonya o kɔni o tɛ thème ye o kɔni an bɛ sigi an b'o de fɔ fɔlɔ parce que an b'a fɔ bi Mali la domaine min bɛ yen bi ni mɔgɔ tɛ k'i waso n'a ye o ye armée monte en puissance ça c'est quand même réfutable kɔni bɛɛ bɛnnen don kan an b'an ka armée soutenir opération espoir ni ale bɛ tali kɛ an bɛ ka soladonni kan an bɛ foli kɛ an ka finitigi bɛɛ ye finitigi bɛɛ bɛ fa la finitigi de bɛ ba la porteur bɛɛ ko don militaire paramilitaire an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲumandɔn finitigi bɛɛ bɛ fa la finitigi bɛɛ bɛ ba la balimaw an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi an ka cɛsiri ni wulikajɔ yɛrɛ bolo ma fɛn min ye Bazoum ye a ye dantigɛli kɛ a ka Pétel Kole n'o o y'a ka yɔrɔ dɔ ye min n'a gosira terrorisiw fɛ dantigɛ kɛra a la ala ye tiɲɛ bange maliyɛnw a y'aw yɛrɛ fo halaladenw a y'aw disi gosi foyi tɛ laban yɛrɛ t'a bɔ foyi tɛ laban yɛrɛ t'a bɔ jidɔn sodɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn cɛ adamaden n'i yɛrɛ labɛn a bɛ tu i ta la an b'a fɔ ye Bazoum ko ka G3 ko force commune contre le terrorisme ko k'o créer ale ni Mali ni Burkina k'an ka fara ɲɔgɔn kan ale bɛ yɔrɔ min na sa dadigi kɛra a la a ka Pétel Kole a ka yɔrɔ min gosira o yɔrɔ yɛrɛ bɛ français yɛrɛ ka daga yɔrɔ français seginna ka don Niger o ni yɔrɔ in cɛ à peu près à quelques kilomètres mais o yɔrɔ dakolon ci k'a filenkolon ci k'u bɛna Mali la Mali armée gosi k'u reposer k'u lasegin ko an n'ale ka jɛ ko ka force commune dilan an ko ayi partenariat de b'anw na an tɛ force commune dilan ni mɔgɔ si ye anw tɛ force dilan ni mɔgɔ ye o banna PPP o banna Mali armée i bɛ kɛ partenaire de mais force commune dans le cadre de lutte contre le terrorisme o banna partenariat de b'anw ni mɔgɔ cɛ ala ye tiɲɛ bange ne y'a fɔ aw ye yan n ko nin ko in bɛ tila ka taa laban Niger kun tubabu i tɛ tubabu dɔn i ti tubabu dɔn ni Mali ni Niger kun sɔnna k'i tɛgɛ di Mali ma an ka nin kɛlɛ kɛ ka sa a danna ani Burkina u tun bɛ terrorisme bonya ka taa n'a ye dans les golfe de Guinée taa n'a ye Benin kɔnɔna ninnu na ka taa mais aw bolo ko tubabu Niger e bɛ tila ka na si bɔ an tɛgɛ kɔnɔ yan i ma foyi y'a la fɔlɔ ko ani Mali ka jɛ ko ka force commune dilan an ko an ka ɲi Asimi ala ka n'i ci dɛ ni Niger y'a dilan billahi i ka armée bɛ ka yɛlɛ monte en puissance ni fɛɛrɛ ni daloi bɛ a b'a suɲɛ k'a di Faransi ma n'a ma kɛ i k'i sigi i b'a lajɛ ni Niger ye nin kuma min fɔ n'i nana ko force commune G5 kɛra o ma réussi G3 o bɛ tila ka G0 dilan yan G0 Sahel o bɛ tila k'o dilan yan foyi tɛ yɛrɛ t'a bɔ ala ka n'i ci n'u b'i jija k'u jija partenaire kɔni bɛ se ka tɛmɛ n'u ɲɔgɔn cɛ an ka DIRPA an ka cellule de communication ye schéma min bɔ an ye opération fila bila en place n'o ye kɛlɛtigi ani opération fɛn Maliko donc an y'a k'a fɔ an b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ Konatɛ de b'an ka ligne na parce que an kun kan mɔgɔ bɛ joli la allo donc an b'a fɔ ye k'a fɔ bi alhamdulilayi Mali y'i bolo jɔyɔrɔ min na a bɔra yen bi Mali ka système de b'a la k'a digi
ka opération créer ka zone gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na k'u identifier ka armée bila ka opération kɛ ala ye armée Mali kɛra fierté a y'aw yɛrɛ fo k'aw yɛrɛ barika da n balimaw an b'a fɔ ye fɛn min ye polisi concours min kɛra ni ala sɔnna ma nin semaine in kɔnɔ kunkoloba dɔw bɛ bin inchallah a ko tɛ to ten ça ne sera pas impuni ni ala sɔnna ma bolo ɲɛsinnen bɛ belebele damadɔ ma olu bɛ bin inchallah an k'an sigi an k'o kɔnɔ jamana in bɛ jɔ a bɛ jɔ na ala ni aw yɛrɛ ka cɛsiri ye an b'a fɔ ye o kun ye armée ka foli ye an bɛ don bi Gabriel Touré Odonto dalila la n balimaw an ka kasoladen dɔ ka bɔ MCA la a bɛ nalen mɔgɔ 3 kun don u bɛ taxi kɔnɔ kelen ye min ye an t'o dɔn o na kɛ garde ale ni infirmier ani développement social o agent dɔ bɛ sɔrɔ an y'a ka fɔ u jiginna a ko kɛra cogo min na u nana maa wɛrɛw ni marifa sɔrɔ n balimaw u ye kasoladen a ɲɔgɔnnaw y'a la tila ka taa nin y'an kɔnɔ bɔ an ko janfa tɛ wa an ko nin bɛ se ka kɛ cogo di ko ma se ka surveiller ni prison bɛ se ka na ni kasoladen cogo di ale yɛrɛ armelen tɛ mun de bɛ yen mɔgɔ 2 min tun b'a kɔ jɔn don kasoladen nin y'a siɲɛ 3 de a bɛna Odonto la a yɛrɛ kun ka intervention chirurgicale n'o y'a ka opération ye o baara tun bɛ k'a labɛn o baara labɛnni bɛ senna tuma min ala y'a kɛ nin kɛra mun de kɛra nin ye jigilamisɛnya ye nka ŋunuŋunukan cayara fɛn min ye lieutenant Dawuda Konate n'ale ye syndicat ka ɲɛmaa ye an bɛna ale ɲininka Mutara n'a ta bɛ min na allo mon lieutenant allo mon lieutenant allo lieutenant do wa non n tɛ lieutenant ni ye Musa Keta de ye Buruma wele Musa Keta i bɛ hakɛ to dɔɔni an bɛna lieutenant ta témoignage la problème t'a la i bɛ une minute dɔrɔn da an ma an bɛna lieutenant ta témoignage la an b'a ɲini n'an bɛ se ka lieutenant sɔrɔ an b'a ɲini lieutenant ka don seereya de don baara kɛra cogo min na ale de ye surveiller prison ale de ye olu ka syndicat ɲɛmaaba ye lieutenant Dawuda Konate allo lieutenant i ni su an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka sɔrɔli la n'ala sɔnna ma n yɛrɛ ka foli b'aw ye foli diyara an ye an y'a ye bi an ka kasoladen kelen kun taara furakɛli la Odonto la effectivement a labanna ka boli a tɔɲɔgɔnw y'a la boli surveiller prison kun bɛ yen a y'an gwan an kamana na n ko nin bɛ se ka kɛ cogo di i bɛ se ka mun de ɲɛfɔ n ye parce que bɛɛ y'i ta fɔ an bɛ kuma bonya da i kɔrɔ i k'an lafaamuya n'ala sɔnna ma o bonya diyara n ye i y'a fɔ cogo min ne tɔgɔ lieutenant Dawuda Konate ne ye Mali kaso baarakɛlaw n'an b'a fɔ olu ma ko surveillant de prison olu ka lafasalitɔn bɛɛ n'o ye syndicat ye o secrétaire général ye ne ye i y'a fɔ cogo min na effectivement nin ko in kɛlen kɛra bi entre 11h et midi n bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ bamananw ko n bɛ taa nin kuma in fɔ dugu la a tɛ fɔ min kɔ n'i taara k'o to i bɛ segin ka na nɔfɛ ni cɛ an bɛ lakana kuma dilan nin Mali kɔnɔ bi Mali hakilina fɛn bɛɛ jɔlen don Mali kɔnɔ bi k'a ɲɛsin lakanako de ma donc ni fɛn jɛ jɔlen bɛ ka ɲɛsin lakanakaw ma donc lakana kuma tɛ ka taa kɔ min kɔrɔ min to f'i k'olu fara ɲɔgɔn kan ka taa sigi u ka lakana kuma kɛ n'i taara kuma kɛ ka dɔ to o ye ka su dɔn k'a sen to kɛnɛ ma lakana kuma tɛ se ka kɛ ka anw surveillant de prison to an bɛ ka opération fɛn o fɛn minɛ nord la bi a terroriste a mɔgɔ kuntan fɛn o fɛn bɛ minɛ a bɛɛ maralen min bi a bɛ marala kaso de kɔnɔ n'a bɛ mara kaso dɔ kɔnɔ e tɛ o kɔnɔna mɔgɔ minnu bɛ baara la yen lakana kuma kan ka ko to e bɛ fɛ ka min fɔ sisan ne bɛ fɛ ka min fɔ nin ka ɲi nin kɛra bi nin kɛra bi nin kɛra bi entre 11h midi anw ka ladala sariya yɛrɛ b'o fɔ ko ni kasoladen man kɛnɛ sariya b'a yamaruya médecin min ka d'a yɛrɛ ye a ka taa traiter o fɛ yen bon anw yɛrɛ fɛ yen médecins b'a anw fɛ kasobon kɔnɔ mais maintenant minɛn ninnu t'u bolo ou ka compétence min ni bana b'o dépasser u bɛ de sortie kɛ
maintenant ni kasɔrɔden bɛ bɔ a bɛ accompagner ni agent dɔ ye ka tila ka o médecin service de santé mɔgɔ kelen d'a kan ka tila ka service social mɔgɔ kelen d'a kan mais service de santé min b'aw ka kaso bon kɔnɔ o mɔgɔ kelen bɛ d'a kan o mɔgɔ kelen bɛ d'a kan k'a sɔrɔ ka service social mɔgɔ kelen d'a kan service social mɔgɔ kelen bɛ d'a kan k'a sɔrɔ ka surveillant de prison mɔgɔ kelen d'a kan surveillant de prison bɛ d'a kan en fonction des disponibilités des éléments ok o kun ye mɔgɔ 3 in de ye o mɔgɔ 3 in de kun taara ni nin ye bi merci donc maintenant surveillant de prison mɔgɔ kelen min taara parce que an ka baara kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ souvent ni ɲɔgɔnna ta caman bɛ yen donc manque d'élément bɛ yen ni ye mɔgɔ kasobala de mɔgɔ kasobala mɔgɔ 3,000 ni ko de b'a kɔnɔ mɔgɔ 3,000 ni ko de bɛ kasobala bi mɔgɔ 3,000 de bɛ ko de b'a kɔnɔ parce que min jɔra ko k'a kana tɛmɛ mɔgɔ juru la pour que ka hadamadenya kunnago sabati a kɔnɔ ko kana tɛmɛ mɔgɔ joli kan a kana tɛmɛ mɔgɔ 400 a cayalen ba mɔgɔ 500 o kɛra depuis 1951 depuis tubabu tile la depuis 1951 a kana tɛmɛ mɔgɔ 400 ni 500 kan mais bi mɔgɔ 3,000 ni ko de b'a kɔnɔ kasobonba in jɔra en 1951 o kɛra jɔnya tile waati o dun y'a sɔrɔ ali hadamadenya hakɛ lasabatili ma kɛ ka se nin ma olu ko ko mɔgɔ kana k'a kɔnɔ ka tɛmɛ mɔgɔ 500 la ko n'a tɛmɛ n'o la ko sangari bɛ kɛ kasodenw ka hakɛ la mais anw bɛ duwaridonw tile la bi o kasobon mɔgɔ 3,000 ni ko b'o kɔnɔ donc normalement ni mɔgɔ hakɛ min kan ka baara k'o kɔnɔ bi sida hakɛ min kan ka baara k'o kasobon kɔnɔ ka lakana la sabati selon le principe de la sécurité o mɔgɔ dɔgɔyalen ka kan ka kɛ mɔgɔ 400 voire mɔgɔ 500 mais mɔgɔ min bɛ kasobonba la bi n filɛ k'a fɔ ni n y'a fɔ c'est comme n bɛ ka bɔ n'an yɛrɛ ye mais faamaw b'a dɔn surveillant hakɛ min bɛ baara la kasobon kɔnɔ u bɛ baara la su ani tile 7 jours sur 7 o lakana fana bɛ fɛn dɔ de fɔ ko n'i ye élément utilisé ka se niveau dɔ ma i b'a usé n'i y'a usé il sera inefficace ni ye tiɲɛ ça c'est le principe de la sécurité que je parle donc maintenant ni o manque d'effectif bɛ yen ni mɔgɔ 4 5 tɛ se ka min scorer tu seras obligé n'a tɛna sa i bolo ye ka mɔgɔ bɔ ka d'a kan n ye commentaire caman ye dɔw b'a fɔ ko non ko parce que a bɔra a ma taa ni arme ye Goumabel n bɛ n da tugun arme ko kan sur les réseaux sociaux sur les antennes mais ko faamaw b'a dɔn kasobonba kɔnɔ minɛn minnu bɛ yen n'u y'a san ka d'u ma ka taa ministère de la justice ma ka taa bila sécurité la ka taa bila défense la u ko t'u ɲɛ d'a kan n'a y'a sɔrɔ o minɛnw bɛ se ka kasobonba lakana Allahu Akbar ko ne Konate ko u ka taa kasobonba la u ka taa inventaire kɛ baarakɛ minɛn minnu bɛ kasobonba la mɔgɔ hakɛ min bɛ kasobonba kɔnɔ surveillant de prison na détenu min bɛ kasobonba MCA yɛrɛ infrastructure bɛ cogo min na u ka évaluation kɛ u ka bɔ u k'a fɔ maliyɛnw ye n'a y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛ se ka lakana ni kasobonba ye. D'accord o kumana sisan oui an ye nin faamuya tiɲɛ la effectivement élément ko bɛ yen et puis ni ɲɔgɔn opération caman bɛ se ka kɛ tile kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ caman de bɛ mago bɛ furakɛli la ala ye nin ta bɛn ni dabana yɔrɔ ma i bɛ taa sɔrɔ dɔw ta ye ɲɛ ye dɔw ta ye tulo ye dɔw ta ye foroba bana wɛrɛ ye. dɔw yɛrɛ bɛ se ka opérer ka se ka kalo 3 4 kɛ dɔgɔtɔrɔso la surveillant b'a kunna fo ka t'u segin. D'accord mais nin ye nin siɲɛ 3 de ye kasobonba la a yɛrɛ tun ka intervention chirurgicale tun kan ka labɛn sala a nana o kumana surveillant min dara kan arme t'a bolo foyi t'a bolo o tun dara kan mun na a y'a dun b'a dɔn k'a fɔ arme t'a bolo. arme yɛrɛ ko mun na n bɛ n da sɔn arme ko kuma kan. principe de sécurité yɛrɛ b'a jira k'a fɔ maintenant pinitigilaka i n'a fɔ au niveau de la police. Chaque élément doit avoir une arme. Parce qu'on dit qu'avant d'assurer la sécurité de quelqu'un, il faut que toi-même tu sois sécurisé d'abord. Tout à fait. Si toi tu n'es pas sécurisé, comment tu peux assurer la sécurité de quelqu'un? Donc, en tribunal de prison, on peut pas. On l'a dit, on n'a pas de question de femmes, on va pas pour malien, on est pas hacker de banque à tribunal de prison. Nous, on a baraka, nous, on sait qu'à faux, on a dans Nanga for en bas pour, c'est bon, au moins. Mais cɛ bolila cogo di a la tilala cogo di cɛ u taara ni taxi de ye parce que souvent hali moyen de déplacement ko bɛ kɛ parce que moyen mobile minnu bɛ MTA bolo i bɛ taa sɔrɔ souvent tellement que mission ka ca a bɛɛ bɛ déployer extraction b'a la tribunal tagaw b'a la dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw tɔgɔ b'a la mission wɛrɛw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ déjà mobile kelen tɛ yen donc maintenant prison yɛrɛ ni détenu somɔgɔw bɛ moyen déployer pour que a ka se ka a kana taa sa kasobon kɔnɔ. Donc maintenant, on va suivre un mindarak en fonction d'éléments disponibles peut-être. Et nous devons, nous m'avons dit, vous le diable, il n'a que ce cas là. Moi, je vais servir la confier mon collègue pour que quelqu'un ait à donc maintenant, au suivant, c'est un mindarak. Ni marpata bolo, ni minta, ni c'est madame, à ce cas-là, barakano. Sigatola.
La mission, c'est les moyens. Là où les moyens se limitent, c'est là-bas que la mission va s'arrêter. Donc, suivant des prisons, ani dɔgɔtɔrɔso mɔgɔ kelen, ani service social mɔgɔ kelen, olu bɔra n'a ye ka taa n'a ye Kodonto la. Donc, u sera Kodonto da la yɔrɔ min na, o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ 2 jɔlen bɛ Kodonto da la. Dɔw yɛrɛ ka témoignage la, ko mɔgɔ 2 in bɛ yen k'a bɛ heure dama dama bɔ k'u sigilen bɛ moto kan ye. Donc, taxi jɔlen min kɛra, o y'a sɔrɔ minɛti bɛ détenu na, élément in bɔra n'a ye. Infirmier in bɔra, service social élément in bɔra. Maintenant, au point, mɔgɔ min ɲɛ da u yɛrɛ ka élément kan. Donc, directement, u ye arme pointée an ka élément in na. C'est un élément qui a suivi une très bonne formation militaire. Arme pointée à la dron a été détenu yɛrɛ bɛrɛbaso k'o yɛlɛma dɔrɔn k'o kɛ bouclier. Ale fana détenu minɛ k'o kɛ bouclier. Bɛrɛbaso ka détenu jɔ u n'ale ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ bouclier. Donc, u tɛ ka kiri k'ale kan tant que u ma kiri kɛ détenu kan. Donc, élément kelen dɔ o commencé ka kiri kɛ jama kan pour que ka jama la yɛrɛ kɛ. Maintenant, kelen dɔ ni arme pointée len b'ale la. Donc, a tɛ ka kiri kɛ pété a y'a yɛlɛ ka élément yɛlɛma k'o kɛ plastron ye. Donc, maintenant, politicien min sigilen bɛ Kodonto da la garde la. A b'a dɔn a sécurité min na o élément bɛ a di directement a ye kiri kɛ politicien kan. A ye kiri kɛ politicien sigilen kan. A ye kiri kɛ politicien sigilen kan. Allahu akbar. Donc, k'o bana grièvement. Banabagatɔ wɛrɛ tun bɛ yen o tɛmɛtɔ a ye kiri k'o fana kan. Donc, an ka élément in marifa t'a bolo. A sera ka détenu yɛlɛma k'a kɛ plastron ye k'a yɛrɛ protéger. Kiri dun bɛ ka nuri a sera niveau dɔ ma a ye détenu fili. Ni a yɛrɛ k'i chuter k'i kolonkolon ka tila ka taa ka sécurité assurer quelque part. Donc, les 2 éléments, ils ont continué à tirer à tort et à travers. Donc, jama bɔra en attendant que peut-être primature kɔrɔ kɛrɛfɛ policiers dɔ bɛ kɛ yen. Olu fana bɔra k'u bɛna renfort là, on va sɔrɔ déjà que les éléments sont partis. Voilà comment les choses se sont passées. Allah akbar. Donc, n ye commentaire caman ye réseau kan k'a labɛnnen dɔ an bɛ min fɔ maliyɛnw ye. U ka taa dɔn k'a fɔ ko kuma tɛgɛ faso dɔn u ka t'u ka fasodenw kɔnɔnaw lajɛ k'u ka kɛlɛw lajɛ k'u ka minɛnw ɲini k'a dɔn k'a fɔ u bɛ baara lahala min kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ u bɛ se k'u yɛrɛ ka sécurité assurer ka tila ka maliyɛnw ka sécurité assurer. Donc, ni tir de sommation bɛɛ kɛra bi tiriba in bɛɛ kɛra renfort foyi ma se ka na sécurité wɛrɛ sira fɛ ka na aw fɛ tuguni. Fo ka lieu évacuer renfort foyi ma se ka na. Tiɲɛ yɛrɛ la. An bɛ baara lahala min kɔnɔ bɛ ni Mali fɛn bɛɛ jɔlen don k'a ɲɛsin bi k'a fɔ ko lakana ma. N bɛ min f'i ɲɛna ni lakana ko baara tɛ kɛ k'a sɔrɔ surveillant t'a la ko ne Konate k'i ma tan. K'o ye ka i b'o ta kɔgɔmugu la k'a kɛ baji la. Ayiwa mon lieutenant i Konate a ka d'an ye don dɔ nataw la an k'i ta plateau kan gɛlɛya min bɛ baara in na parce que i ye nin kuma in fɔ kabini salon na sini an kun wolo n ko i bɛ banbaganciya wale la i ko k'u ka sabali u ka Sylvain prison ka condition lajɛ sɔrɔ yɛrɛ tɛ dɛ aw yɛrɛ ka lakana cogoya ani aw ka minɛnko i da ma don a kuma la franchement fo kana kɛ nin kɛ kɛra seereya ye bi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na. Ala sɔnna inchallah k'an bɛn waati wɛrɛ. Merci bien. Malimaw nin kun ye lieutenant Dawuda Konate mankan ye Sylvain prison ka syndicat n'o ka lafasatɔn ale ɲɛmaaba ye nin ye a ko in yɛrɛ ja an bɛ nin bɛɛ la zon yɛrɛ armelen don ka tɛmɛ olu yɛrɛ kan n balimaw nin ye jigilamisɛnya ye nin tɔ kɛra nin ye misali ye k'a fɔ n'an m'an labɛn hali bi ni min mago b'a ka mɔgɔ la o bɛ taa minɛ ta wa zon mɔgɔ minnu minɛlen don kasoladen caman de bɛna ɲini désormais yana ka taa wari di avocat ni juge ma ou bien ka taa wari sara ou bien ka a ye mɔgɔ min tɔɲɔ k'o ka wari sara a b'a préféré k'a di mercenaire dɔ ma walima ka taa di mɔgɔ wɛrɛ ma k'a ka hakɛ ɲini ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka marifa san ka di élément dɔw ma olu ka taa kunbɛn n balimaw nin kan ka an sɔn hakili la fɛn min ye pôle économique bɛ milliardaire minnu minɛ ka t'u datugu kasobonba la minnu ye faso milliard baw ta k'u nɔ minɛ k'a f'u ye u kan ka réforme don ni pôle économique ye mɔgɔ mɔgɔ wele u k'a tigi ka compte gelé n'o tɛ maa min ka compte a bolo b'a la kasobonba kɔnɔ o bɛ se k'i to kasobonba kɔnɔ ka mercenaire sara ka ni ɲɔgɔnna opération ɲɔgɔnna kɛ k'ale la évader yɔrɔ nin kɛra i yɛrɛ ba ye k'a fɔ ko nin ye banditisme ye nka nin bɛ se ka an bɛ agent de sécurité privé ko wagati min na ni Mali ma a jɔyɔrɔ la ka nin ko in kunbɛn waritigi ba minnu bɛ kasobonba kɔnɔ multimilliardaire ba minnu n'u ye faso wagande ci ninnu bɛ se ka wariw di maaw ma ka a ɲini k'u t'u yɛrɛ furakɛ kasow la
ka évasion la mise en scène que wala maka modo sara basablo wala ka fo vraiment les civils sont sous-équipés ni yeli misali mais c'est ka min tirer nyoroka ka fo pôle économique ale ni ka milliardaire baw mine akala je nous milliardaire nous mami mine ni woni compte mbaka ni woni mbaka compte ka gelé atira mo kan ni to ka fo kono ka opération financière ko fe nota ala dob se ka ke ou be se ka ke kana ka so wele attaquer ka donc ka fo vraiment mine go gelé abi basa ni ni keto e ka fo ja teni ni le tie jolé na men mine fo itabulu ni men zumba woro akili sigi ku jajo ka barawore buluda oh ni ye misale ka nyesi ministre ma ni ye misale ka nyesi o kuma na lakana tigila moma ka fo ko ni jatige ko baye ambe akon fo misali srafe ba sabla bere bina moyen ni sa o le ka avocat ka kiti la bo wala me iga fo ko aminga wor bi la gi ba ka war sara iba do evasion re moyena ka amarfa ka nyini ka do sara kenema o kana khani la boni fanga alaka ana atejena mbalo oba ambla kata sigaso anga poste de sécurité do be atakera o ko posu do wa posu te anjatigera muna kasabia ke na ko posu kana mado kana posu attaquer en kono bwana anga nyini sefe entra fo sigaso anya mo bla kata sigaso re ko yere ke rola kata la je posu jumendo basabla anga kuna fulu mali on dale mana ko jumu malam ba me na borobu mabel jawrada ani tien ka suru an na bete tie passable ko no foli jelen tien 100% ala de bo don an fana ka tien ko nyoy ko dama kina ibe do de fo ka doto oh an sele anyam balma ke rosoro amena ale wele sigaso bamo anyam balma ke rosoro amena ale wele sigaso na soro ale be se ka min fo anya akola telefone ne du mala bla folo ka fo ambalma wele ko ne du mala bla folo u ka haketo amina ambalma ke wele sigaso na soro ale be se ka min fo anya seriala posu ko kara todi malon bi ne be kuma to sere were de bolo sere ko kuma wala tani bolo be jawara ne be se ka jo soro todi kuma yuruka ta kuma yuruka mbama nga tiyen do na to fleni mo be mo de men mo re ki yere de amba nyini mali famo fo were fena ko yere de me de anta wen mo min ke ambo fo ne ni appel tigara mena wolili ke mina wolili ke ka laje premier ambalmam be sigaso na le be ka seria min da ama aba wole gala ko ni do tra malabla donc amina ale fene wele mbalmo amba fa ka en sponsoriser ka ande be émission na ameni ni wolili ni fembe ameni bedeke aw bisika ko ko jelo allo kone inisu ça va bien ibe direct la bu mabel jawara ale de kuma la bu mabel ko be dodi awa ambi foki wol mondo ka sika so ka befo be ba men ala sama awa an kono gwana bi anya me ko posu de attaquera sika so bi masaba nin tora la ala ka hinula bénévole fla ale ni doyen kele na le contrôleur général ni lieutenant awa ambe fe kini ninga aw be sika so e postu ko attaquer ni ko yi ebti ka mune fo ambe foldi ina mama dara de fo no mali ko kan aha ambe yero fo foli jaranye en chetri mba nebe faga min fo malen dala jingina malen ko ka lame ka fo dron ko posi attaquera bon ne ba fo kuma ka bla wa postu ma attaquer vraiment todi attaquement kera sigaso dugu kono di attaque kera yorom na sukro be ka joy sukro de be ka joro la sukro be ka ne fa fo sigaso sukro be ka joy ka sigaso dugu na de do sigaso dugu na de do dugu do da de do ka dugu do da parce que bugula do da de Allah akbar posi me folo mais posu be wula wati bina fo wala se buni fe semni sigaso do dan posu wula wati mina posi wula wati de donc posu de me yoro ina folo mais posu be wila ina fo senu post wala se nyamana posu ni wala se muta wila do mina wati kele de merci aha maintenant posi wulen ko fe
mairie ma sɔn mairie tilala ka yen k'a sigiyɔrɔ ye. Mairie tora ka yen k'a sigiyɔrɔ ye. Bon à 50 mètres. Foro fana bɛ taa sigi. Donc doyen ye 300 mètres bila olu ni ɲɔgɔn cɛ la sanfɛ dɔɔnin olu fana bɛ taa sigi. Donc poste ye agent yɛrɛ ka poste créé de don. Bon poste wulila maintenant. Awɔ poste kɔrɔ de tun don mais agent yɛrɛ de ye poste in créé k'u sigi yen. Merci. Allah donc o b'a sɔrɔ doyen kelen soit doyen fila. olu ka cidenw de bɛ kɛ yen. Bismɔdan ta yɛrɛ ye doyen kelen a n'a ka ciden fila ani muso feere kɛra kelen. Parce que bi tun y'u ka traite ye. E b'o kɔrɔ dɔn. Vendredi burkinabé min bɛ don Mali la sans papier a ka ca mɔgɔ 1000 mɔgɔ 500 ye. Allah akbar. Vendredi burkinabé min don Mali la ka ca mɔgɔ 1000 ni kɔ ye. Mali faama bɛɛ b'a kalama. Vendredi. Donc nin poste ninnu bɛ taa sigi o warinɛw de la. Min ma. Wa na yafama n tolari ma yafama. Parce que ni y'a ɲɛfɔ hali e yɛrɛ bɛ taa tuma walasa ko ka giya quoi. An b'a fɛ Mali ka gɛlɛya an ka bɔ nɔgɔ kɔnɔ quoi. An kɔni bɛ min fɔ hali bi mɔgɔ si kana fɔ ko poste don dɛ poste tɛ dɛ. Poste tɛ fɔlɔ. Merci donc ni carré ninnu bɛ bɔ Burkina ka na. Comme sans papier b'o kɔnɔ. O mobile carré ninnu kɔnɔ déjà. Doyen ninnu b'o minɛ ka jɔ yen. Est-ce que b'a dɔn hali u bɛ mɔgɔw f'u ye. Hali u bɛ mun. Ka carré f'u ye dɛrɛ ka adamaden f'u ye ka burkinabé ninnu f'u ye. Ka burkinabé ninnu f'u ye mɔgɔw f'u ye. Yɔrɔ nin na yen. Et puis u bɛ mobile bɛɛ jɔ mobile si tɛ tɛmɛ mobile tɛ tɛmɛ n'i ma jɔ o ninnu kɔrɔ ye quoi. Bon a kɛra i n'a fɔ affaire kɛyɔrɔ de don mais Sikaso fana ɲɛmɔgɔ b'a kalama n bɛ se k'a fɔ parce que n'o ye mobile minɛ fana u bɛ taa n'a ye doyen kuru kɔnɔ. Ni n'u ma bɛn a la u bɛ taa n'a ye doyen kuru kɔnɔ sinon ni aw bɛnna a la u tɛ taa fɛn fɛn mana k'i bolo n'a bɛnna a la i tɛ taa yɔrɔ si i bɛ wari sara i bɛ tɛmɛ. Ni i n'u bɛnna a la kɔni i bɛ wari sara i bɛ tɛmɛ. I bɛ wari sara i bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na. Mais an yɛrɛ bi taa ni Sikaso ka tilankɛ in na mɔgɔ bɛ siran fréquenter. An ko règlement de compte don. Parce que mun na b'a fɔ ten. Ninnu bɛ bien traité min u bɛ tɔɔrɔ min da mɔgɔ ninnu kan. Bon an y'a kɛ i n'a fɔ bandi dɔw de fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ a essayer k'u fu siri o dan na quoi. Donc a kɛ i n'a fɔ tɔɔrɔ min bɛ da tɛmɛsennaw kan bandi dɔw de filɛ i b'a fɔ dɔ ye bandiw sara ka na i ta sara. Mais ça kɔni an y'a bila o minɛn kɔnɔ. Awɔ a bisigi o ye bisigi ye quoi. Merci o ye bisigi de ye mama fɔ o de don mais o ye bisigi. J'ai bien compris bisigi don. Merci dɔ ye kelen sara a n'o ka ciden fila. Muso min bɛ taa feere kɛ fana an yɛrɛ dɔnbaga don an dɔnbaga muso don an dɔnbaga dɔgɔkɛ muso don an b'a dɔn o ye kisɛ kɛ ale sen na o ma faga. A taara ni mobili min ye parce que traite fana ale fana bɛ taa traite jabɔ ni a ka lemurusufiya a b'a ka glace don a ka mobili kɔnɔ ka taa feere kɛ. O ye kisɛ kɛ ale sen na ni ka tila ka kisɛ kɛ a ka mobili la o m'a dabɔ ale fagali kama ni ka tila ka muso kelen jɛni. O ye kisɛ kɛ muso ye de sen na. Voilà muso min bɛ taa ni lemuruji ye ka taa feere n'a ka mobili. Muso min bɛ taa lemuruji feere o m'a dabɔ muso in fagali kama. Non o m'a dabɔ ale fagali kama o ye kisɛ kɛ ale sen na. Maintenant ka tila ka kisɛ kɛ ale ka mobili la côté fila bɛɛ la. Muso yɛrɛ ka mobili la. Voilà ka tila ka moto absolu kelen min bɛ k'o fana jɛni. Absolu kelen. Tasuma minɛ o fana na. O bɔlen kɔ fana dɔw ko k'o taara dunan kɛ ka mobili ye. Awɔ marque ko marque Hyundai. Bon o kɔni komi o ko nin bon n'an ma sur sɔrɔ kan an kɔni y'a mɛn ten ko mobili taara. N'an kɔni taara ɲɛ da ko nin kan bon. Mais binɛkɔrɔ fila minnu sara olu ye dunan kɛ ka cidenw de ye kɛ. Dunan kɛ ka cidenw don dɔw tɛ olu ye ci an b'o dɔn an ka quartier Bugulajiniw. Bugulajiniw de don ka dunan kɛrɛfɛ cimisɛnninw ni fɛnw na. Merci olu bɛ dunan kɛ ciw de kɛ. Wa ka mobiliw lajɔ. Voilà et puis n bɛ min fɔ ye yan tɛ k'a dɔn ko poste tɛ. Ni su kora dɔrɔn u bɛ Bugulabugu ka yɔrɔ n'a kana fara Ozoforo ka dugumana na. Ni su kora dɔrɔn u bɛna fara Ozoforo ka poste ka dugumana la. U bɛ jigin ka na Ozoforo kɔrɔ. Karamɔgɔ Bugu Sirafara n'a kana sigi olu kɔrɔ. N bɛ fɛ k'a fɔ ko yan tɛ k'a dɔn ko poste tɛ quoi. O ye k'a seere k'a fɔ poste tɛ. Ni poste tɛ est-ce que o bɛ kɛ wa? O tɛ kɛ. Merci donc k'a jira bɛɛ lajɛlen na mun bɛ k'a bila u ka page kan ko poste don. Vraiment u ka Mali to a danbe la. Parce que n'a fɔra ko poste don dɔrɔn bon vraiment a bɛ anw déranger. A bɛ mɔgɔw jatigɛ n'a fɔra ko poste attaquera. Anw mun ye leader ye a b'anw déranger. K'a fɔ ko poste attaquera. A bɛ kɛ i n'a fɔ an ka Mali y'a négliger dɔw y'a da commentaire dɔ k'a kɛ i n'a fɔ négligence don. Oui dɔw y'a bɛ i n'a fɔ poste u tun bɛ poste la u tun tɛ baara la u ye. K'a sɔrɔ poste foyi tɛ. Ok Kone an b'i fo. Voilà. I ka éclaircissement na merci. Merci. Ayiwa n balimaw nin y'o seereya ye
an kelen ka kibaruya sɔrɔ anw ti kibaruya foyi bila n'an ma dugukɔnɔ mɔgɔw ka seereya ɲini a ma k'an ɲɛna dɛ an ye k'a fɔ a fɔ ko poste attaquera anw bɛ poste dɔn bi poste élément kangari mun dara ale ni renfort bɛ poste la an jatigɛra mais a bɔra k'a fɔ ko juma o juma Burkina bɛ sans papier caman de bɛ don donc tenitigi dɔw bɛ taa sigida dɔw créer k'u sigi an t'a kalama seere de y'a fɔ ɔ o sira fɛ jeune dɔw bɛ t'u sigi a u kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ ka adamadenw ka bolimafɛnw lajɛ an b'a ɲini nɛgɛjurusatigiw fɛ nɛgɛjurusa ma labila fɔlɔ a ma labila fɔlɔ nɛgɛjurusa ma labila fɔlɔ donc o siratigɛ la nin baara in ne ye kuma kelen min fɔ ka bɔ o don ko o de nalen filɛ donc adamadenw n'an ma kow kɛ sariya kɔnɔ mɔgɔ bɛ taa bin ɲɔgɔn kan ko sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ dɔw ka miiri la a kɛ i n'a fɔ règlement compte de don a y'a ne ka mɔgɔ lajɔ ou bien a bɛ nin ka anw na an fana k'an ta sara aw la ou bien c'est vrai ani mo kuma la sɔn a ko terrorisme tɛ a tɛ se ka bila terrorisme yɛrɛ ka kuma bɛ min yira seere ka kuma bɛ min yira n balimaw nin bɛɛ k'a fɔ agent de sécurité w an ka fara ɲɔgɔn an ka baara kɛ u b'a fɔ fɔlɔ la militairement ko un soldat isolé est un soldat mort tentigi kelen ka t'i jɔyɔrɔ dɔ la ko bɛ se k'i sɔrɔ tentigiya yɛrɛ kumakanw de bɛ nin fɔ an y'ale ka seereya lamɛn n balimaw bamakɔ chauffeur bi dɛ mali yɛrɛ de chauffeur bi ayiwa nin kun ye o seereya ye poste ko kuma fila fila na an ka ɲinini siraso kɔnɔna la o taara bɔ nin kan an bɔra ni nin seereya ye ka nin lase anw ma hali bi yurugu kɛlɛ n'an b'a kɛ an b'a k'an yɛrɛ la an b'a k'an yɛrɛ la an b'a k'an yɛrɛ la diɲɛlatigɛ la ko dɔw bɛ yen an k'a lajɛ mɔgɔ nin b'an bila ka taa Niger an b'a ye k'a fɔ Malien 500 kɔ o de gɛnna ka bɔ Algérie ka t'o bila Niger an y'a fɔ ye Mali armée bɛ ka terroriste faga manifeste bɛ yen élément de terroriste bolo bilen n'a fɔra ko taamaden minnu bɛ Sahel kungo sanfɛ terroriste b'a commencé k'o de recruter u b'a k'o de recruter bi kana Mali attaqué tun wolo bɛ yɔrɔ min na u taara dugu dɔw nɔfɛ k'a fɔ dugudenw ye k'u ka cɛw di mɔgɔ tɛ yen o waati kɛ na Malien bayirika de gɛnna ka bɔ Algérie ka na Sahel kɔnɔna la Sahara kɔnɔ olu bɛ Niger an ka ambassadeur bɛ min an ka ministre du Mali extérieur bɛ min an ka affaires étrangères ministre bɛ min an ka ambassade consul bɛ min n balimaw ne bɛ ɲininka CNT mɔgɔw bɛ min Malien bawuri ka gɛn o ka taa sigi kungo kɔnɔ olu bɛ Sahara kɔnɔ mɔgɔ jugu bɛ se ka d'u la k'u utiliser k'u su k'u bila jamana la ka kɛ ka moyen d'u ma ka marifa ta an dun b'a k'a fɔ yɔrɔ ye zone mun don zone rouge de don ka tila k'a ye olu bɛ dugukolo kan o ye Niger dugukolo de o bɔra Algérie ka na Niger ambassadeur Mali ambassadeur bɛ Niger o ma kuma Mali ambassadeur bɛ Algérie o ma kuma Maliyɛnw transition n'an m'an cɛsiri ko bɛ se ka Assimi Sogɛlɛ ye dɛ mɔgɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'a fɔra min mana bila poste min na o bɛ ɲini a bila u kɔ min mana bila poste min na o bɛ ɲini a bila u kɔ n'an ma sabali a man ɲi ne ye deli da ninnu ka sɔgɔmada in na sɔgɔmada in na nin mɔgɔ ninnu murutira u dimina n y'u deli u ye n wele k'u ka degun fɔ n y'u deli Malien kan de bilalen bɛ yen dugu bɛɛ taara ka mɔgɔ ta fo Mali an bɛna weleli kɛ Niger n balimaw an bɛ nin bɛɛ bɔ an ka fɛɛrɛ la aw bɛ se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogo jumɛn an bɛna Niger décomposer an bɛna lajɛ n'an y'an balima ninnu sɔrɔ u bɛ kungo kolon kɔnɔ u kɛlen bɛ ka kan dɔ de dilan k'u bila o kɔnɔ u ye appel vidéo kɛ bi an y'u ye a ma sonné dɛ ayiwa u ye 227 de ye
amena sigi numéro kan tugun an b'a lajɛ ka ne ka direct tigɛ ka u ta o numéro kan n'a sɔrɔ o bɛ se ka bɛn abonné minnu bɛ ne ka page kan olu ka taa Cap Plus Mali kan olu ka a ta yen an bɛ ne ka direct tigɛ Cap Mali Plus kan an bɛ ne ka direct tigɛ k'a ta o kan i bɛ ne ka téléphone di yan an b'a lajɛ n'a sera ka ɲɛ sɔrɔ balimaw aw b'a minnu dɔn an b'u ta direct la malien ninnu maa 500 n'a kunkanyanfɛn o de bɛ yen ni mɔgɔ se ka i kɔdon ta jamanaden na n ta laban min ma an t'a dɔn Allô? Allô? Ok, an y'aw ɲini numéro kan an ma aw sɔrɔ aw bɛ direct la bu Mabel Jawara don. Allô? Awɔ aw bɛ direct la. Ok, awa k'a ko kɛra cogo di? Aw bɔra min aw bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Ok, Arlit yɔrɔ jumɛn? Aw bɔra min aw tun bɛ min mun y'aw se Arlit? Ɔ mun de y'aw se Arlit? Mun de y'aw se? An tun bɛ Asamaga de. O yɔrɔ jumɛn? Asamaga u ka premier fɛ u ka frontière. Dugu jumɛn jɔn ka frontière yɔrɔ jumɛn dugu jumɛn don? Niger dugu kɔnɔ. Ok bisimila a kɛra cogo di? Ouais, depuis le 28 mars u y'a minɛ mais an sera Niger kɔnɔ le 12 mars de. Ouais, le 12 mars ani sisan cɛ an bɛ Niger kɔnɔ o tɛ ka kan ɲɛnama fɔ maliyɛnw ye ni maliyɛn mun n'i ka laissez passer taara wala ko n'i y'u ɲininka n'i ye maliyɛn dɔ dɔrɔn u bɛ yeli la u tɛ sɔn k'i ka e passer. Voilà, u bɛ Guinéen dɔrɔn de passer mais u tɛ sɔn ka maliyɛn ninnu passer. U bɛ Guinéen baare mun bɛ u bolo. Maliyɛn mun ba anw yɛrɛ bɛ yɔrɔ. Ouais, u y'olu dɔrɔn de passer. Aw mɔgɔ joli bɛ yen? Voilà, mais maliyɛn ninnu kɔni an t'a dɔn fɛn an mɔgɔ min bɛ yan a bɛ 500 personnes mɔgɔ 500. Mɔgɔ 500 maliyɛn 500. 1000 personnes a ka ca n'o yɛrɛ ye. Maliyɛn min bɛ Niger kɔnɔ a ka ca ni 1000 yɛrɛ ye. A ka ca ni mɔgɔ 1000. Parce que an partage len don dɔ bɛ yan a ka ca ni mɔgɔ 1000 ye. An bɛ Niger kɔnɔ n'an ma solution ɲini a ka dɛmɛ dɔrɔn anw kɔni an t'a dɔn an bɛ taa waati min na. Ok Mali ambassade min bɛ Niger o b'a kalama. Ouais, ambassadeur mun bɛ Niger ko an ka délégué ninnu k'u bɛ ka wele mais an tɛ k'u ka téléphone ta an t'a dɔn kibaruya min bɛ yen n t'a dɔn olu bɛɛ de bɛ complot la wala min an kɔni tɛ se ka foyi de faamu. Foyi t'an kan yan. Ok aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye sisan? Aw bɛ se ka welemada jumɛn kɛ sisan? Aw bɛ se ka mun welemada kɛ sisan? Aw ka laɲini ye jumɛn ye sisan? An ka laɲini ye min ye dɔrɔn anw mago bɛ tagali de la. Ka taa min? Ka taa Mali kɔrɔ.
Kata Mali la. Amana ke togo anga da seli ke wa kata Mali anga da seli ke amma so kere fo e kada on ko. D'accord. Mais aba dumuni so akaya, aba dumuni ke ya. Aba dumuni ke ya. Wa ambe dumuni ke no de dumuni nyana ma ka da ma lu ko ni ba to bi to ka ja ma to abana. Niger état de dumuni da oma. Wa u be dumuni ko ndam mais comme dumuni nyana ma to ko lu ko ni ba bu te ko no to kana na ka ja ma to an ko ni ba parce que ni seti e jagwa re ba. D'accord. Ok. Sinon ambe ya ngoni toro sugu ya te banka. Nama ndeme koni an koni me yoro minna koni ere fo e tan ngolo ya amma so fana ulu fana joro lendo ta do ambe togo minna. D'accord, merci. Maman, nié un balma munbe Niger ou gena kabo Algérie depuis mars kalo ou be Niger ou kelme ka tanti do glan ou ya appel vidéo munata amambi malien min be ani min jati wera dai min fo kemeduru ko me kan wore be kemeduru wore be donc malien bakile on ni wakati na baka jeune feneta sara sahel konna la pour don terrorisme na jakuya malien kemeduru nganie chiawre ibeta ou bien état et ka masadi ou be mo mi ni état ou betani e ka te obligation nga o tira son malien ko bouger ne ba ni mali fama fait nous ou globana émission na aramadin katake fo kemeduru bakile amasadi kono mo sita akalama numéro T malien laisser kerenindo ministre bien siente mo bien ay wuli akado nunji ko note nous me sera seulement bisika nous don dawra fe mi mandouyi aw kelen de ka avion sanga ka marfa sanga ka jamana dew na kana nous do contrôle ba sabla nous ye dani may nawde nous ye donu nu hakli che to do la amay an ni ke ba sabla ambes an jorno sahel kanana la halafa be sahel ko na ma ni ka don o de yake an boran la helen kalama ame mali gouvernement na bois kalama ka fo malien keme duru anyo de konya anyala appel vidéo la ko keme duru worabe akades no e premier région nga amoye de anyi miye ame ka kuma de ka mbadon émission si kunte doro foye anga nyogon blasra anga do nyogon jigi koro mali famo ayo chesiri akaw garabu kenya fembete bi ko na sigi aw kan ka bɔ ni ko ninnu kalama n'u ye kunnafoni di aw kan ka mun ɲini su ni tile ni y'aw ka baara de aw bɛ sara nin kama n ye mɔgɔba ye n ye minisiri ye n ye directeur ye n ye CNT mɔgɔ ye hey i bɛ mɔgɔ dɔ de kunna dɛ diɲɛlatigɛ ye yɛlɛma de nin denmisɛnnin ninnu bɔra yan ji tanya baara tanya dumuni tanya fakɔrɔ ni bakɔrɔ bɛ ɲani na u bɛ taama sira ta u bɛ se ka sa n'a ma ɲɛ u yera ko malien keme duru ani ko o ye kangele ne ye mi ye nyala o ye kangele flanan ka chanu yi ni ngoni nye dugu kibara mun faranyon ka bi mbadun ka aw baro nay na ma fo mako sungolo baro o ye ni mina ne ga juru sira labla mbo labla mbamo aw ni sere nye beta kere beta sere ni tene rede nye siriw de bila ko kuma ka damine kabiri hôpital dala kabiri zonga ka bolli la fo kana bla siga sota la fo kana bla Niger bi malien munu toni bi wa Maroc mo ka solo Maroc c'est trop 20 30 70 ça allo anche salam alaikum walaikum salam anche mbalmake ama anche mba ama ko ne bigi sui awo ko ne re chauffeur de mo chauffeur mo chauffeur awo bismillah komi dasa yoro do ma yuro ko kele vraiment ni ko en kele mali ko bi na man farati wallahi malu d'Afrique tabu genende parce que on rebe bolla mi kan donc on pourra Burkina Chima ne mine kuma na ye seku Burkina be Chima ni flabe Burkina kelengele be mawli mi sharik le kona ta mal mawli kemen kokola
an nana se Burkina frontière la police waa kelen gendarme waa kelen o ye Burkina gendarme ye 800 o ye Burkina gendarme ya o Burkina gendarme ni Burkina police ye i bɛ fɔlɔ gendarme i fɔlɔ police piri la fɔlɔ olu ye waa kelen o ye waa kelen i bɛna laisser passer ta 600 wa Sénégal bi ye 800 i bɛ kila ni bɔra gendarme ma i bɛ ka waa kelen t'olu fana ma tuguni i b'o sara mun na i b'o sara i b'o d'u ma an y'u ɲininka ko munna an b'o sara ko nɔgɔ maliyɛn polisiw de wulila ka na s'olu ma yan k'u b'o de minɛ mɔsiw la donc maliyɛn polisiw ni Burkina polisiw de ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o fɔ wala u b'u bolo di ɲɔgɔn ma sa u b'o de kɛ ni mɔsi min bɔra Burkina ka don Mali la u b'o sara chauffeur n'anw fana bɛ don Burkina an b'o fana de sara ka bɔ Hɛrɛmakɔnɔ ka bɔ Hɛrɛmakɔnɔ bi ka taa Bobo min kali n ka su ni seli de la 1000 t'i don ka bɔ Hɛrɛmakɔnɔ ka taa Bobo 1000 t'i don 1000 t'i don min kali n ka su ni seli la walahi 1000 t'i don 1000 a t'i don Mali président ma ɲɔgɔn ja koyi a t'i don wa D1 o ye D1 Mali tiɲɛna Mali famaw ɲɛ bɛ remotion kɔ n'a fɔ an jɔlen don ni doni ye a ka ca ni tile joli dɔw jɔlen bɛ kalo 3 kalo depuis embargo daminɛna mobili dɔw jɔlen bɛ mobili dɔw bɛ kunbalan na Mali famaw t'a lajɛ ka taa kuma u fɛ dɛ u kɛn bɛ ka bɛɛ to yen n'anw fana an bɛ grève la nin kɔfɛ embargo in na walahi hali sukaro a t'a sɔrɔ k'a kɛ mɔni na an tɛ foyi sɔrɔ kɛ mɔni na walahi ala ne sukaro ta grève la embargo in fana tiɲɛ fɛ hali sukaro Mali t'a sɔrɔ k'a kɛ mɔni na tɔni min bɛ yen u b'a fɔ k'u bɛna essayer k'u retigɛ u b'u bɛnbɛn la u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'u bɛ taa grève la ayiwa an b'i fo vraiment u k'a lajɛ komi aw kuma ka misɛn ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ fasugu bɛɛ tigɛ u ka mɔgɔw mobiliser ka kuma mɔgɔw fɛ o ye D2 ka kuma polisiw fɛ vraiment polisiw kɛn bɛ ka kabako sugu yɛrɛ mɔgɔ ni gendarme Mali attaque ti ban fo diɲɛ wɛrɛ ti ban walahi Mali attaque ti ban yan tigɛ ala Mali ko gɛlɛyara ko kita an kɔrɔ yan kita poste la ne yɛrɛ maliyɛn tɔ ne yɛrɛ m'o chauffeur ne ka embargo la ne ka mobili to Musa la ko n bɛna Bamakɔ ne ye carte ta ka taa n ɲina ka carte kɔ tiɲɛ na ne minɛ k'a fɔ ne ko ne ka 1000 sara 1000 sara mun na n ka permis min n ye permis yira ko permis tɛ 40 n ko c'est vrai permis tɛ 40 o ka bɛ tiɲɛ ma mais n ko permis kɔni tɛ ta ni 40 fana tɛ n ko ne chauffeur de n ka mobili frontière la k'ale ka sira t'o la ko ne tɛ 1000 sara ko ne k'an tigɛ ko carte ta ka ne to yen n balimakɛ an b'i fo an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma d'accord 20 20 39 70 sa ayiwa allo Mabel bonsoir an cɛ i tɔgɔ ni jamu ka wuli ka bɔ min Alu Jara ka wuli ka bɔ min ka bɔ France ok kuma b'i bolo Jara non Mabel i bɔra ka ninnu mɔgɔ ninnu ka nouvelle di sisan non vraiment hali ka dani ma wallahi non ala b'i sara nin na wallahi amina arabi ami a bɛ fɔ nin ma vraiment ko kadi ni ye kunnafoni di ye vraiment non tungaranke bɛɛ lajɛlen b'i fo nin na quoi wallahi a diyara n ye ami arabi ami ala k'i yɛrɛ lakana quoi ami arabi ala k'i kisi gɛrɛgɛrɛ ba di ala ami arabi ama ami Allah concernant ni o bɔra la kasobo mɔgɔw ka fɛn min kɛlen filɛ nin ye bi Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ bi quoi nin kan ka mun de yira mɔgɔw yɛrɛ la mɔgɔ minnu yɛrɛ sigilen don Bamakɔ yɛrɛ nin bɛ lakana baara yira nin kan ka bɛɛ sɔn hakili la nin kan ka bɛɛ sɔn hakili la commissariat fana minnu bɛ yen nɔ parce que m'a yira mɔgɔw k'o évaluer k'a dɔn Bamakɔ siɲɛ joli ni marifa de bɛ ci Bamakɔ milieu kɔnɔ ka taa bitigi kɔnɔ tilegan dere fɛ 30 minutes u b'u ka opération kɛ plus de 40 minutes oui c'est-à-dire polisiw ma deli ka kelen arrêté marifa bɛ ci tilegan dere fɛ commissariat si ma deli ka kelen arrêté sur le place a ma deli ka kɛ fɔlɔ bon ni y'o ta k'o lajɛ sisan nɔ an yɛrɛ ka Bamakɔ commissariat ninnu an ka u évaluer ban k'a lajɛ sisan nɔ oui an k'u évaluer sisan mais nin bɛ dabɔ ko mɔgɔ min bɛ da nin kan ani marifa don ani marifa tɛ non c'est à dire question tɛ yen non commissariat yɛrɛ ta i k'u lajɛ e ka taga commissaire dɔ
do wele bi aga biro kono ka nyiniga ko aga commissariat be parcelle mi na ka numéro wala ta do la rapport sadi kare joli de be e ka mara kono ibe yoro mi na kare joli de be wallahi te do commissaire keme nyiniga na bamako atato donc rond-point sur rond-point war mi ne rond-point dron mais ni bisa ke to di marfa be ci bamako le gandre de fo tigi be kla ka échapper joli ango évaluer ça dans la et puis on doit nous campagne on doit nous campagne sadi ango évaluer OK allô Jarambi fo en 2022 ni bisa to di asima discrimination sur les places achi hein. D'accord. Ami fo. Ko évaluer kala je min tara na ya armele te ki tadi question te on alla armele no mo ko ma to ma fa. Oui. Hein? OK. Merci. Tadi akera sida mina comme sera mi no o sadu kata ni ngaban. Bo bora ni kala ma to di mais ko téléphone mana sonner muso ko ni fango nuna yo o ko répondre un coup. Aywa. Ame alu jarafo Francis. Comme a kuma se vie privée no muso ko kuma we ya la émission o ka boire ala anga jugo fo ka dan o ma aywa ni ngoni awre ni alu jara bora ka aka seria mundi ka fo angana mini marfa tira marfa kala da kote anga la je doron sécurité re be tudi ni nganga mali re sabe le dernier même akanga aso hakili mana 20 39 70 franchement abe mo gwa e kamana la allo. Oui, allô? Allô, Anoula? Vous m'avez entier. Avanti. Ambara. Mba. Ne veux le Cabo Espagne de quoi? Ok, Cabo Espagne, ito ko? Toko Draman Tungara. Ok, Tungara. Comment bibulo Draman? Leki Tagaye. Ok. Vraiment, il y a pas de travail cadre Toko. Pourquoi t'as quoi? Ne bila mais il y a émission bala mais bon. Ta gandi malien qu'on a fait, il y avait pressé quoi. Parce que il faut façon quoi là, t'as faut que tu mènes gang quoi. N'en te bête une qui est ta toua ni quoi, vraiment malin pour nous là quoi. Mais pour un autre damadama de vendre bolo ka finir na quoi ni au péché ka. C'est-à-dire har ni yen joka asimi jobe mba fait ka fanya na quoi. Tellement que ne ben dante sino quoi. Menen da har dugu tla fe ning hagli sera male mambe ganga wulle ba foko fende be na wuli quoi ba shelle ben si ka bina quoi ambe fenfe namde asimbe fenfe na ko flabe petinin do be malla ko Aziz Traoré abe ka tendo fo quoi numi baji kaka ambe sa France yala anti bode a folo anga na folo yi anga na folo mana falem bi abe tigi an kofe mogo la mais akada unye bi anga na folo ka falen ka kamire ga na folo yi parce que no ma ke amana mana bara ke amene di politicien ma do France butla ku ndegem parce que anga chefa numéro bo lu de polo ube politicien ndegen katla ka war duma ube mali la bliu ye bu sawo kana tuguni nanu biru tege kono nesini wallahi halam bokulu wolo flan se ka bu tege kono nan bina France de kono ni ala am boko keme wallahi ande klawla bon ka da anga anyere ga kan don bala ko anga anyere ga kan officialiser quoi jamana ni abora nogora me boli nogoye wali kanni wali wariye. Ok, Tungara. An reflene Espagne, c'est-à-dire tubabu mayin quoi. An kama an yere ne yere be tubabu ye nyala ni dusu be tinya quoi. Ni ye tubabu ye quoi. C'est-à-dire ka ye tubabu be ka min kan na quoi. En façon là, c'est-à-dire ni dusu be tinya quoi. D'accord. Tungara ambi fo, ambe chance ni ko ma. Ne yere de mana si kanga pol nu na je kolu de Moussa Genka bo fangala de ko 91 de massacre de Azunta botande. Ulu de munne na fa nyamali ye uye munna taka nyasi ko wala sa mali ga se ka bonno do sini nyasi ga se ka dan dimsen min